Saraka bɛ adamaden ka cɛtigiya jira i ni Ala cɛ la. Wallahi. Maa min ma da Ala la, o bɛ se k'a bɔ? Ayi. N'i y'a bɔ, a bɛ ban o. Wallahi. Nka mɔgɔ min dara Ala la, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Tiɲɛ. N'i ye kelen di Ala ma, Ala bɛ tila k'a nɔnabila bila yen. N'i ye dɔ di, Ala bɛ nɔnabila bila yen. Ɔ, mɔgɔ min dara Ala la, o de bɛ se k'o kɛ. Wallahi. I ye minnu bɛ yen n'u ma da Ala la, hali Ala ma taa wari jaga, u tɛ se k'a bɔ. Ah, a ma nɔgɔn. N'i ye dɔ bɔ ka di Ala ma, ee, o t'o pɛridilen de ye e bolo. Nka mɔgɔ min dara Ala la, o b'a fɔ n'i y'a di Ala ma, Ala b'a lasigi. Wallahi. Saraka ye fɛnba ye. Kojugu. Naam. Sani ashara. A 12nan don. Annaha tamhu al-khati'a. A bɛ adamaden ka jurumi jɔsi ka bɔ yen. Jurumi dɔ bɛ yen k'a safurula, i t'o yafa. I ka seli t'o yafa. I tɔwafu kɛtɔ bɛ hajarul aswadu cɛ f'i kun bɛ ci, o t'o yafa. Jumɛn b'o yafa? Saraka. Balle. Saraka bɛ adamaden ka jurumi dɔw yafa. I yɛrɛ dɛsɛra minnu na, saraka b'o yafa. Wa saraka bɛ kɛ sababu ye ni adamaden bɛ kunnaja sɔrɔ. Ne m'o masala suru d'e ma. Mɔgɔ n'i ma ɲi, min ka ɲi tugu o la. Mɔgɔ bɛ saraka bɔ, saraka bɛ bɔ i ka barika la. E ka mobili tiɲɛna, ne min bɛ yen ni mobili tɛ ne bolo, mɛ ne ka kɛnɛ, ne nana e ka mobili poussé k'a bɔ dingɛ kɔnɔ fo mobili wulira. N ye saraka dɔ bɔ ni n barika ye. E kalannen don, e ka baara ye diinɛ lase ye, o tuma na e ye wajilu k'i da la, i ye saraka dɔ bɔ ni dabara ye. I tɛmɛntɔ, i ko dɔ ma ko salamu aleykum, i y'a tigi fo, i ye saraka dɔ bɔ n'i da ye. I tɛmɛntɔ, i y'i bolo don mɔgɔ dɔ bolo, a ye ɲɔgɔn fo, i ye saraka dɔ bɔ n'i tɛgɛ ye. N'i ma se ka nin si kɛ, subahanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu allahu akbar, saraka don. Tɛlima faamu de, nin bɛɛ ye saraka ye, nin bɛɛ bɛ adamaden dɛmɛ. Ala ma taa ji suma gansan k'a di minɔgɔtɔ dɔ ma, saraka don. O duba kelen kelen dɔw bɛ Bamakɔ yan, u kɛn bɛ ka ji fiɲɛ de sigi u ka da la. I tɛmɛntɔ, i bɛ ji k'a kɔnɔ, mana mɔgɔw tɛmɛntɔ b'u min ka taa. N'i y'a ye du o du da la, a du tɛ bi fiyewu. Tɛlima faamu de, a bɛ du o du da la, o du tɛ bi. O saraka kosɔn, alajɔnba dɔ tun bɛ yen, sufi don. Ale yɛlɛmana kungo kɔnɔ, tɛrɛ kana mɔgɔw tɔɲɔ. A ye dɔnkilidalaba dɔ ko mɛn, dennin fɔrilen don dɔnkili la, ni min ka kɔɲɔ kɛra, o b'a wele. Fo denw bɛ to ka waso ɲɔgɔn na, a cɛ bɔ ne da la sa, n ko ne ka kɔɲɔ don karisa kun bɛ. O ye tɔgɔ da ye dɛ. Fo dɔw bɛ t'u faw ɲininka ko mun na an ma karisa wele ne ka kɔɲɔ na. O kɛra ji bɔnnen ye o. Ala y'o tɔgɔ di dennin ma, k'a sɔrɔ n'a tubira, maa ba yirika caman bɛ tubi a nɔfɛ. A kanubagaw bɛ yen. Minnu yɛlɛma an b'a ka so, olu bɛ yen. Kumana n'a donna da o da fɛ, ale yɛrɛ kanu kosɔn, o bɛ don. O de la an ka dɔnkilidalaba minnu bɛ yen, ni jama cɛlen don u nɔfɛ, n'u tubira, o bɛ maa dama min tubi, o ka ca alimamiw ta ye. Cɛ taara dɔnkɛyɔrɔ la, Ala ye bonya min di dennin ma, ani Ala ye karama min d'a ma, ani Ala mago b'a la ka se degré min na, parce que u ye Ala kɛra ɲininka don dɔ ko mɔgɔ b'a dɔn waati jumɛn ko i ka di Ala ye. Kira k'o ma, waati min na cɛnnikɛyɔrɔw la, ni bɛɛ ko ko ni cɛnin ma na ko a ti ja, ko o waati y'a sɔrɔ Ala yɛrɛ tɛgɛ jan b'i nɔfɛ, ko n'i mana misiri kɔnɔ ko a ti ja. I ye nin sa wa? Bɛɛ bɛ girin kan waati min, o y'a sɔrɔ Ala bɛ girin kan. Alajɔ bɔra kungo kɔnɔ ka taa dugu kɔnɔ, ka taa sɔrɔ sali falen don, dennin bɛ dɔ kan k'a kɛ, ka n'i miiri maaba si la minnu kun t'a kɛnɛ kan. Alajɔ dabali banna. Ala ye nin bonyaba in di nin ma, nin ma se ka Ala wele fo nin nana o bonyaba in falen dɔnkolonkɛ la. Alajɔ sigilen tora, minɔgɔ y'a minɛ. A wulila ko a bɛ ji soli k'a min. Pati ɛɛ, Musa, u y'a gɛn. A da nɔgɔlen don ko a da ti biri u ka ji la. Denni y'a to dɔn na ka u ye ɲɔgɔn sama sama na jifilen nɔfɛ. Denni ko a kɛra cogo di? Aa, o ko nin ɲɔgɔn mɔgɔ nɔgɔlen n bɛna a da biri an ka ji la k'a b'a min. A da kasa bɔlen don, a bɛna an ka ji ci. Denni ko aa, ko ni nin tɛ ji min, ne ti dɔn kɛ. Aa, u ye fɛɛrɛ minɛ. An bɛ n'a mɛn maa min kosɔn, n'o ko ni ji ma min ko dɔn ti kɛ. An yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn foro k'i jifilen nɔfɛ. Denni ko ayi, a ye jifilen di. Denni yɛrɛ jiginra ka bɔ dɔngɛyɔrɔ la ka na jifilen fa k'a di Alajɔ ma. An karamɔgɔ, Alajɔ ye ji min. Denni ma saraka bɔ wa? A y'a bɔ ni mun ye? Ji tɛ. O tuma Alajɔ ye ji min yɔrɔ min na, Alajɔ y'i tɛgɛ ja, a ko Ala, n y'a ɲini i fɛ, saya kana nin sɔrɔ k'a to tan. A ka da. Alajɔ ye ji min dɔrɔn, a bɔra. O don, denni ka dɔ laban foso fasara, a ma taa ɲɛ. Don wɛrɛ, u y'a wele dɔn na, sali falenba, a nana retard la. Don wɛrɛ, u y'a wele dɔn na, aa, a ko k'a sɛgɛnna. Don wɛrɛ, a welela dɔn na, a ma na. O denni laban tilara ka tuubi. Ala ye waliju 70 de bɔ a kɔnɔ. I janto ɲumankɛla la dɛ. I b'a sɔrɔ ne man ɲi, nka Alhaji Batumani Gaku ka ɲi. I bɛ taa sɔrɔ Gaku bɛ Ala wele ka se niveau dɔ ma, fo Ala yɛrɛ b'a fɔ mɛlɛkɛw ye, ni Gaku ko n k'o dɔrɔn, n bɛ sɔn. Ɔ, n'o layidu bɛ Batumani Gaku ni Ala cɛ, a ka kɛ ne man ɲi, kuma ne ye Batumani Gaku ye, o ni Ala ka surun ɲɔgɔn na. Ne y'o tɛmɛn dɔ to, ne se ye boisson buteli kelen min ye, k'o san k'o d'o ma, a bɛ mun fɔ? Aa, Konate, Ala k'i laban ɲɛ. Ee Konate, nin diyara ne ye koyi. Aa Konate, Ala ka si d'i ma. Bon, ale ka kuma kosɔn dɛ, ne bɛ yɛlɛma. Adamaden bɛ girife dɛ. N'i kɔ man ɲi, minnu kɔ ka ɲi, u bonya, Ala b'i yɛlɛma. Ala ma taa ji gansan de dira Alajɔ ma. Ni Alajɔ ko Ala kana muso in faga ta, a kan da. O de kɛra sababu ye fo Ala ye waliju 70, Ala y'o de bɔ muso kɔ la. Muso jumɛn? Muso min ye mɔgɔ dɔ bonya ni ji gansan ye. E ye nin faamu wa? Minnu bɛ suntigɛ dilan o la, Musa, ka taa n'a ye misiri la don. Minnu bɛ mɔni dilan o la, ka taa di silamɛw ma misiri da la don. Minnu bɛ tamaro san o la, ka silamɛw sun tigɛ n'a ye don. Minnu bɛ boissonw san, ka silamɛw sun tigɛ n'a ye, olu ka baraji bɛ cogo di? Ala ka limaniya d'a ma. I b'i janto ɲuman na. Karisa ɲɛna, karisa ɲɛna, f'a ta ɲɛna, an y'o ye, an y'o mɛn. Mais karisa ɲɛna, karisa ɲɛna, f'a ta tiɲɛna, o ye nkalon ye. Ɲuman bi mɔgɔ ta ɲɛ de, ɲuman ti mɔgɔ ta tiɲɛ. Kalima faamu de. Ala ka limaniya d'a ma.